Ayi, an bɛ to armée ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri n'a ka labɛnw bankun kan hali bi. Petaka ale ye dugu ye, dugu min bɛ Duwanza marabolo kɔnɔna na. Duwanza kɛra région ye bi Falaye. Min ye wolomasiri tabaw ye, dugudenw de y'u wele. Ayiwa, n'a ma na, maa dɔw kɔni nana ka na anw da an disi kan. An ka misi fɛn fɛn bɛ yen, misi 200 ɲɔgɔn ko, u y'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye. Petaka dun, a dogolen tɛ Falaye. N'i ye maa maa ɲininka, n'i sera Duwanza, n'i ko k'i bɛ taa Petaka, u b'a fɔ ko daluya gɛlɛn b'i bolo fɔlɔ wa? Maa minnu bɛ sira la, i b'u dɔn wa? Armée ale ka wulikajɔ kɔnɔna na, ale y'i kunda Petaka kan Falaye. Maa minnu ye misi ninnu ta ka u nɔbɔ fo ka taa se u ma, ee, jitɔ ninnu y'u kɛ ji kan. A caman ye misi to yen pewu k'u kɛ ji kan. Minnu bɛ yen, ni olu ma se ka taa yɔrɔ jan, armée ye jɔlɔkɔ kɛ olu kan Falaye, k'olu fofo ka na ni olu ye. Nin waati in na, min ye Petaka kɔnɔna na, dugudenw de bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka bagan ninnu, ne ta ye nin ye, nin ye ne ta ye, bɛɛ lajɛlen y'i ta sugandi Falaye, k'a jira sa k'o ye armée ye, k'a ye nin wulikajɔ min kɛ Petakakaw fɛ Duwanza mara la, ko k'u fo. Kununko, min ye banbaanciwale juguwale kɛbaa dɔw ye, olu fana wulila k'u bɛ taa bin Gundam ale polisiso kan. Olu ɲɛna ko polisiw bɛ marasibɔ ni tiga ɲimi de la ye Falaye. Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na, min ye polisi ninnu ye, jaw sɔmi ka ja Falaye. Wulikajɔ ni cɛsiri kunkan fɔlɔ, u ye gosili kɛ maa minnu tun bɛ kɔfɛ. I b'a dɔn ko n'i ye mɔgɔw minɛ ɲɛfɛ, kɔfɛmɔgɔ bɛ kɛ ɲɛfɛmɔgɔ de ye. Senfa biribiri senfɛ, min ye armée ye, n'o ye polisilakaw ye, u ye maa dɔ sɔrɔ Falaye. O kɔni, o tigi fatura, kelen jogira. Nka min ye polisi ninnu yɛrɛ ye, foyi ma olu yɛrɛ sɔrɔ. U y'a jira sa k'a fɔ nin de b'a jira sa, u ye fɛɛrɛ min sigi sen kan, n'o ye k'u sɔmi janya, k'u ka yɔrɔ lakɔlɔsi san kalo 12 dɔ na fara a kan. Polisi min bɛ yen ani komisɛri, ko k'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la. Don o don, dugudenw bɛ se ka lakana cogo min. Sandarekaw fana fɛ yen, kununko, min ye tilegan waati, n'o ye selifana selilen, banbaanciwale ni juguwale kɛbaa dɔw kɔni bɔra sa motow caman kan k'u kunda Sandare wolomasiri tabaw dagayɔrɔ kan Falaye. Armée ye bɔrɔntɔli kɛ ye, fan bɛɛ kɛra su ye. Sandare, n'i t'ale dɔn, n'i bɔra Kayi, yanni ka se Jema, i bɛ se Sandare. Ale kɔni ye yɔrɔ belebele ye, yɔrɔ min don fana, n hakili la k'a fɔ brigade min bɛ yen, gendarmerie mɔgɔw ka brigade bɛ yen. Nka nin waati in na, baara min bɛ sen na yaasa ka se ka sira ninnu larawulili baaraw kɛ, wolomasiri taba ninnu ta kun ye o ye. O la sa, su min bɔra yen kunun, aa, u m'a dafa an ye, nka an ye ja minnu ye, o b'a jira sa k'a fɔ ko a su ka ca. Armée maaw y'a jira sa k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali tigɛ, dugudenw ka kibaruya ɲɛnamaw d'u ma. Nin ye olu yɛrɛ la ka lakɔlɔsili de ye. U yɛrɛ bɛ u jɔ u yɛrɛ la, u bɛ ka yɔrɔw lakɔlɔsi cogo min, o fɛɛrɛ de y'a to u sera ka ninnu kunbɛn. An bɛ dugawu kɛ sa, min ye wolomasiri tabaw ye, halisa Ala ka dɔ fara u ka se kan Bamakɔ yan, yaasa kɛlɛbolo kuraw bɛ se ka falen cogo min na kɛlɛdagaw kɔnɔna na. Min ye Jean Élysée